Hey! Oni o trabu den misala sa ne ka nanga su e ka soya ne ka tila ka na fɔ e ɲɛna ni de bɛ e la ka sɔrɔ ne tɛ e ka so kɔnɔ o bɛ se ka kɛ wa donc o de kosɔn tigɛ kɛrɛ trabu la ni tɛ ni cɛ o cɛ tiɲɛ den kelen pe dɔ trabu den kelen pe k'a na cogo dɔ k'a lasiri cogo dɔ k'a saraka cogo dɔ k'a kuma cogo dɔ n bi banten kɛ o ye tiɲɛ ye mais n dɛsɛra o t'a la ayi o tɛ se ka kɛ nin yɔrɔ in de la an b'a ɲini aw fɛ a ye ja sɛbɛkɔrɔ cari nin waati na ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen kelenla bɛɛ lajɛlen ma an minnu b'a la ka 223 Chrono TV lajɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan walaɲuman dɔ foli bɛ ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so ne tɔgɔ Ibrahim Keita bɛɛ bɛ ne wele Big One bi ka waleɲuman dɔ foli ka sarada ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini aw fɛ an ye ja sɛbɛkɔrɔ cari kosɛbɛ an ye ja sɛbɛkɔrɔ cari kosɛbɛ ka da kan an n'an ka dɔnnibaaba bɛ ɲɔgɔn bolo an ka jiri karamɔgɔ Adama Daw an n'ale bɛ ɲɔgɔn bolo bi bi ta an y'a dabɔ kama an ka bɔlɔlɔsira min bɛ yen ni bɛɛ b'a wele ko TikTok an ye direct lancé ale sanfɛ walisa an minnu bɛ to ka Adama Daw ka fayidaw ta ka baara kɛ ni a ye Adama Daw bɛ to ka fɛɛrɛ lakika ninnu di aw ma yaasa ka se ka aw dɛmɛ bi an y'a dabɔ kama Adama Daw aw yɛrɛ k'a ye an ɲɛna direct la o de kosɔn bi ta bɛna gan bi ta bɛna chauffer bi ta bɛna kalaya kosɛbɛ a jamukan in sɛbɛkɔrɔ cari Adama Daw jiri karamɔgɔ a b'an bolo kɔrɔ an bɛna kuma bara tengo a la folikan b'a bolo nin waati in na ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma a b'o daw tulo kan an bɛ sɔrɔ ka don babu kɔnɔ Daw e kɔrɔ basi t'i la alhamdulilayi a kɛra tile fila ye basi foyi tɛ yen an ka abonné ko bɛ to ka faamuya ma kosɛbɛ kosɛbɛ ko i kana to ka mɛn ka sɔrɔ i ma na plateau ni ala sɔnna folikan min bolo nin waati in na an bɛ abonnéw bɛɛ ka bila la o kuma b'i bolo an ka taa alhamdulilayi an bɛ alamɛbagaw bɛɛ fo maa o maa tulo b'an kana nin waati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye o don ka aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiriw la ka an lamɛnbagaw fana fo ka tungadenw fo ka ba maliba fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo o don fitinɛ min bɛ an ka jamana na an y'a ɲini ala fɛ foyi tɛ ala kɛɲɛ o don kow mana gɛlɛya cogo cogo ala taala de b'a ɲɛ dɔn wilibali don ala degun min bɛ an ka jamana kan tɔɔrɔ min bɛ an ka jamana kan an y'a ɲini ala fɛ ala ka tɔɔrɔ wuli jiri karamɔgɔ an y'an ka jamana in kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ kow mana gɛlɛya cogo cogo ala de b'a ɲɛ dɔn wilibali don ala k'an ka jamanaw suma amin yarabi ala k'an ka duguw suma amin yarabi ala k'an ka kabilaw suma amin amin an ka cɛdenw minnu bɛ furaw na an y'o kalifa ala de ma o don ala e min ye seyidina ali kisi i k'an ka sɔrɔsiw kisi o don e min ye seyidina ali kisi i k'an ka polisiw kisi o don e min ye seyidina ali kisi i k'an ka cɛdenw bɛɛ kisi walayi fɛn o fɛn bɛ dugu kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ furaw na ala an y'o bɛɛ kalifa e ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ni ala sɔnna ayiwa karamɔgɔ Adama Daw bi ta bila ka suma tere ka jugu an bɛna don dɔɔni kɔnɔ bi ta an y'a dabɔ a kama ka fayida di an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Adama Daw bi an bɛna kuma tarabu de kan dɔnnibaa dɔw y'a fɔ ani an y'a kuma mɛn maa caman da bi an bɛ fɛ k'a mɛn i yɛrɛ da an y'a mɛn maaw da ko tarabu ko dɔ bɔla la est-ce que o kuma ye tiɲɛ ani kun jumɛn de la dɔ bɔla tarabusenw na alihamdulilayi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da ala taala min ye bi jira an na k'a sɔrɔ an ma foyi d'a ma a ma jira minnu na olu yɛrɛ ma foyi kɛ ala kow bɛɛ bɛ fara ala de yɔrɔ ne de ye adama ye n jamu ye daw ne bɛ bɔ yɔrɔso cercle la ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ sikaso de ma adama daw a wulila ka don diɲɛ kɔnɔ ka dɔnni ɲɛɲini ka se dɔnnikɛla sɛbɛ sɛbɛw ma olu y'o kɔnɔ dayɛlɛ ne ye ka dɔnni fɔ ne ye jinɛ ma adama daw kalan adama daw ma deli ka jinɛ ye wɔkulɔ ma kalan a ma wɔkulɔ ye ne bɛ fɛn o fɛn fɔ mɔgɔw de y'a fɔ ne ye ne n'a dɔ ma wolo i ye ɲininkali min kɛ n b'i jaabi parce que an ka cɛkɔrɔbaw ko dɔnni fitinin k'o ye sitanna de ye o de kosɔn i bɛ diɲɛ ko o ko la i bɛ jija ka o ko in sɛbɛkɔrɔ dɔn o de b'i dɛmɛ i ka baara la i ye ɲininkali min kɛ alihamdulilayi an bɛ ala fo an yɛrɛ kun b'a mɛn ko tarabu kun ye so 32 ko tuma min na
kafiru wula an kuntigi mamadu sallallahu alaihi wasallam ko ko a taara don kuruwo la ko tiɲɛdalaw nana buguru da ko kumuna fɔ kira filɛ ko Alahu Taala ye Jibril bila ka na kama kɛ ko ka tarabu cɛ k'o de y'a kɛ so 16 ye a y'a lamɛn an bɛ direct de la adama dɔw bɛ min dɔ la a bɛ n'o fɔ wa yɛlɛma cogo t'a la parce que dɔn min don a dira Ala ka nabi ɲuman dɔ de ma Alahu Taala y'a di a ka nabi ɲuman dɔ ma k'a ci an fa adama bɔnsɔn dɔw nɔfɛ olu taara an fa adama denw dɔw de bilara ɲɔgɔn na Alahu Taala ka sɔrɔ k'a ka nabi ɲuman ci ni tirabu so 32 ye donc nabi ɲuman in tile de banna yalɔ Ala ka ni nabi ɲuman dɔ waati banna Alahu Taala bɛ sɔn a ka sahaba minnu bɛ yen olu bɛ continuer ni nabi ɲuman in ka taabolo ye fo Alahu Taala ka ciden wɛrɛ ka na yanni ciden wɛrɛ ka na o y'a sɔrɔ nabila Idrisa ka sahabaw bɛ ka baara kɛ ni tirabu ye mɔgɔw de nana tirabu ta o b'a ci dugumɛnɛso la o bɛ dulɔ bɔn a kan dɔw bɛ joli bɔn a kan u bɛ sɛ faga a kan u bɛ woro ci a la Alahu Taala ka funu nana Ala dimina adamadenw kɔrɔ ka bana dɔ jigi o bana in o kun tɛ maa si minɛ ni tirabu dala tɛ o bana ye bana fasugu jumɛn ye bolow bɛ tigɛ senw bɛ tigɛ n'o ye kunatɔ bana ye tarabudalaw ka bana de kun don donc tarabudalaw de nana ɲɔgɔn ye minnu b'a kɛ sɛbɛ la minnu tɛ kojugu kɛnɛ ye olu de nana ɲɔgɔn ye kɛ o ko heyi dɔnni min filɛ nin ye an ka jija an ka yeliso in bɔ a la an ka to kumaso in de ma n'o tɛ Alahu Taala bɛna don dɔ se diɲɛ bɛna développer mɔgɔw bɛna tiɲɛni kɛ n'a ye n'o tɛ e ne filɛ ka kuma kamera min na a bɔra tirabu de la fɛn o fɛn bɛ an bolo diɲɛlatigɛ in na yan a bɛɛ lajɛlen bɔra tirabu de la i y'a faamu donc yeliso de bɔra la k'a tɔ to kumaso tarabudala de kun bɛ jɔ yan ka mɔgɔw faga Faransi tarabudala de kun bɛ jɔ yan ka mɔgɔw faga fo diɲɛ dan na donc o de bɔra la k'a tɔ to kumaso ye o kumaso de b'an bolo o kumaso in fana u yɛrɛ ma dɔn ne balimakɛ adamaden i bɛ diɲɛ ko o ko la jija i ka ko in sɛbɛkɔrɔ kala k'a dɔn o don sɔsɔli yera tirabu ko la a ma dɔ de tirabu filɛ n'a dɔnna hami tɛ yen ni tirabu dɔnna banajugu tɛ yen ni tirabu dɔnna fadenya jugu tɛ yen ni tirabu dɔnna kamanagan jugu tɛ yen mais ni fɛn o fɛn n'a ma dɔn e b'o fɛn kɔnɔ e m'a dɔn e tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la o de kosɔn mɔgɔ caman bɛ yen bi o tigɛra tirabu dalaw la k'a sɔrɔ tirabu man ka kɛ dɔnni tigɛ kan ka ye min na ayi o man ka kɛ ne balimakɛ e ka ɲininkali kɛ ko yala ko sɛbɛnni fɛn fɔlɔ jumɛn de jiginna dugukolo la u b'a fɔ ye ko tirabu non diɲɛ bɛɛ bɛnna kan u b'a fɔ ye ko tirabu i y'a faamu tirabu de ye fɛn ye tirabu dala n'a y'a ka tirabu dɔn a bɛ baara kɛ n'a ye parce que tirabu ye baarakɛ minɛ de ye i n'a fɔ misala sisan ne bɔra n ka so parce que n'i y'a ye tirabu ma se ka faamu kosɛbɛ mɔgɔw tɛ ka tirabu wale fɔ u bɛ ka tirabudenw tɔgɔ de fɔ tirabuden tɔgɔ fɔ ani tirabu wale olu tɛ kelen a misali ye jumɛn ye ne bɔra n ka so ne ma na e fɛ yan ne bɛ se ka na e ka so in kɔnɔ ko dɔ ka tɛmɛ e kan wa e de b'a ɲɛfɔ ne o e de b'a fɔ karamɔgɔkɛ nin fɛn de bi yan tiɲɛ wa nkalon bon tirabu fana bɛ taama o cogo la tirabuden bɛ taama ka taa a ka tirabu ɲɔgɔn fɛ yen ka taa kibaruya ɲini o fɛ yen ka sɔrɔ k'a langali tirabudala ye ɔ ni e y'o tirabuden misala sa ne ka na n ka so e ka so yan ne ka tila ka na fɔ e ɲɛna nin de bɛ e la ka sɔrɔ ne tɛ e ka so kɔnɔ o bɛ se ka kɛ wa donc o de kosɔn tigɛ kɛrɛ tirabu la ni tɛ ni cɛ o cɛ ye tiɲɛ den kelen pe dɔn tirabu den kelen pe k'a na cogo dɔn k'a lasiri cogo dɔn k'a saraka cogo dɔn k'a kuma cogo dɔn n bɛ ban tɛ nin kɛ o ye tiɲɛ ye mais n dɛsɛra o t'a la ayi o tɛ se ka kɛ nin yɔrɔ in de la an b'a ɲini aw fɛ a ye ja sɛbɛkɔrɔ cari an y'o de fɔ bi ta ye fasafasi de ye bi ta ye kɛnɛkanta ko de ye bi ta ye fayida lakika de ye a y'a sɔgɔlen to an minnu bɛ direct kɔnɔ nin waati in na a y'a sɔgɔlen to ka da ka fayida gɛrɛ de bɛ tila ka na di aw ma adamadaw an ka taa alhamdulilayi ne balimakɛ o tirabu in parce que bi an bɛ tirabu de la
o tarabu in an bɛna tarabu den kelen pe tan parce que n'i ye tarabu yɛrɛ ta k'a lajɛ tarabu so 16 in na yalɔ n'i ye sarakaso den ta n'o ye kalalaw ye dɔw ko isufu o de ye tarabu so fɔlɔ ye mais tarabu den fɔlɔ tɛ so fɔlɔ ani den fɔlɔ olu tɛ kelen dɛ den ani den fɔlɔ kelen tɛ misala sisan ne adama bɔra Kucala ne nana Sikaso mais ne bɛ so dɔ kɔnɔ Sikaso yan mais ya ne ka siya don n ko n bɛ so dɔ kɔnɔ Kucala o don voilà o tɛ yen wa donc sisan tuma min na Alahu Taala ne balimakɛ nin yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ne bɛ ka dɔnni kuma de f'i ye yan sani k'i ta don nin yɔrɔ in na a ka den fɔlɔ i ka nɛgɛjuru sira i k'o di limanaw ma ne ka nɛgɛjuru sira 82 09 99 16 ayiwa i y'a faamu ne bɛna yɔrɔ min fɔ k'a ta Mali kɔnɔ Ameriki Azi mɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'u yɔrɔ sɔsɔ i y'a faamu tuma min na Alahu Taala mago bɛ adamaden na ka jigin dugukolo la n'o ye an fa Adama ye o y'a sɔrɔ dugukolo kun tɛ yen diɲɛ bɛɛ kun ye ji de ye mais Ala ka danfɛn wɛrɛw kun bɛ o ji sanfɛ n'u ye Kur'aniw ye donc Alahu Taala mago bɛ ka adamaden jigin Alahu Taala ye tasuma fitinin de bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ k'u fili ka na cun ji camancɛ ma volcan de wulila o la ji jɛnden de ye dugukolo ye donc o tarabuden ye jumɛn ye tuma min na tarabuden satuma bɛ ka na danfɛn minnu bɛ ji sanfɛ olu de ye sɔsɔli daminɛ dɔw ko nin ye mun natɔ ye basigi tasuma in natɔ fanga bonyana fo ka taa dama tɛmɛ i y'a faamu dɔw ko nin ye mun natɔ ye dɔw ko nin ye Alahu Taala yɛrɛ natɔ ye wa nin ye an danbaga yɛrɛ natɔ ye an ma o de ye kalalaw Alahu Taala yɛrɛ natɔ de don an ma kalalaw ni sira o tarabuden de nana cun ji camancɛ hali bi na Azi jamana na volcan bɛ to ka wuli o de nana cun o tasuma de nana cun ji camancɛ la ka sɔrɔ ka ji de pousser dugukolo de bɔra yen ne balimaw tarabu kan ka kala k'a dɔn tarabu ye dɔn de ye min kan k'a ɲɛɲini k'a dɔn i y'a faamu ne balimakɛ tarabu ka laɲini tɛ sɛ ka faga kan tarabu ka laɲini tɛ woro ka ci a kan tarabu ka laɲini tɛ ni si ye tarabu ka laɲini i k'a dɔn k'a baara k'a kɛ baarakɛminɛ de don a b'i dɛmɛ o tuma ni sɛ ma faga tarabu kan ni woro ma ci ka furufura kan a bɛ baara kɛ wa n bɛna misali kelen d'i ma anw na kuma ma mɛn diɲɛ kɔnɔ mais e ka miiri ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin dɔrɔn maa minnu bɛ yen k'u ye tarabu baara ni ko gɛlɛnw ye i n'a fɔ u bɛ sɛ faga kan dɔw bɛ dulɔ bɔn a kan dɔw yɛrɛ bɛ joliw bɔn a kan e k'a lajɛ a caman bɛ yen a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la lajarabi dɔ b'a sɔrɔ n'a ɲɛ ma ci a bolo dɔ kɔni tɛ dafa ayi u tɛ kɛ fiyewu n'o tɛ cɛ o cɛ n'i ye tarabu dɔn i bɛ sanaya de tarabu dɔnna bɛ sanaya de a bɛ wari sɔrɔ a bɛ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ mais n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a bɛ tarabu kan k'a kɛ a nɔgɔlen don a bɛ tarabu kan k'a kɛ a bɛ ka dulɔ min a bɛ tarabu kan k'a kɛ a bɛ ka ko caman kɛ a tɛ tarabu de dɔn parce que a fɔra kodɔnnaw fɛ o ko tiɲɛ den kelen de bɛ bɛn boliden 100 de ma tarabu den kelen o kan ka bɛn boliden 100 de ma wa ni ma tarabu ye so 16 bon fɛn min den kelen boliden 100 ni e ko e bɛ boli 16 ta ni e ma ɛrimɔrɔku san o la e bɛ se o jow kɔrɔ wa ne balimakɛ Alahu Taala ka wali cɛbaw tɔgɔ de bɛ tarabu kan n'i ko Isufu o ye nabila Isufu de ye n'i ko Adama o ye an fa Adama de ye n'i ko Maliju o y'an kuntigi Mamadu sallallahu alaihi wa sallam de ye n'i ko Bayaro o ye nabila Idrisa de ye n'i ko Taliki ne balimakɛ an ka dɔɔni kala k'a dɔn sa an ka dɔɔni kala k'a dɔn o ye nabila Ibrahima de ye n'i ko Ɛnzan n'o ye denmuso ye o ye kirikɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye nabila Isa n'i ko Lomara Omar bun Katam o ye Omar bun Katam de ye i y'a faamu n'i ko Mangosi o ye Ayuba de ye i y'a faamu n'i ko Alahu Taala n ye min f'i ye sa ko tiɲɛ den min jiginna fɔlɔfɔlɔ dugukolo sanfɛ n'o ye kalalaw ye o ye Alahu Taala yɛrɛ tɔgɔ t'u la o i m'a ye o ye Ala tɔgɔ f'u la ko Alahu Taala wa i bɛ bɔ Alahu Taala la i bɛ na Masa Solomana silamɛ don wa bɛ mun de kun don silamɛ de tɛ donc n'i bɔra i bɛ na an
Seydina Ali n'o ye bamuru tigɛ n'o ye Badara ye o de kosɔn ne b'a f'i ye président jigi y'a ka gardiw de ye sira tɛ yen ni jigi tɛ yen ne bɔra n ka so ne b'a dɔn aw bi yan donc ne jigi ye aw de ye diɲɛ bɛɛ ka anw ye ka an kumakan mɛn an jigi de ye sa mais à part ninnu de ye ni tɛ o tɛ kɛ o y'a faamu wa o de kosɔn dɔnni an ka nin bɛɛ dabila karisa bɛ se o karisa tɛ se o an ka jija ka dɔnni sɛbɛ kala ka baara kɛ n'a ye Ala b'an dɛmɛ laɲini ani latigɛw de bɛ yen i bɛ ko parce que munna ne bɛ nin yɔrɔ in fɔ fo mɔgɔw k'a dɔn kama bɛ ko la walayi dɔ kama dɔ bɛ si Sikaso i y'a faamu an bɛ Ala deli min kɛ Ala deli tɛ komi i n'a fɔ i ye mɔgɔ qualité wɛrɛ o misali la sa ne bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ e b'a kɛ e ta yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ ne ta ye o kɔrɔmasuru ye mun ye ne bɛ seliji ta sa ka n ka safo seli ne b'a fɔ Ala e nana ka na nin ko in fɔ ne ye Ala se tɛ ne koyi mais ne bɛ e ka ko in ta k'a yira Ala la ni dugu jɛra parce que kabi Ala ye diɲɛ da adamadenw bɛ ɲɔgɔn ye i bɛ taa sɔrɔ ne fana ka fisa ni dɔ ye mais ne b'u jigi tugu ne ye min fɔ Ala fana b'u jaabi kama bon o tɛ kama ya e nana fɔ ne ye bon ne kan ka tɛmɛ sira jumɛn de fɛ pour que Ala ka se ka e laɲiniw ɲɛ ne fana tɛmɛna o sira fɛ donc a bɛ kɛ i n'a fɔ ne de kama walima ne hinɛ dɛsɛbaatɔ min na o dɛsɛbaatɔ in kama Ala y'an fila bɛɛ nisɔndiya sira surun voilà sira telima très bien Ala den de filɛ nin ye ni tɛ dɔ ma misa dɔ ye an bɛɛ Alahu Taala ka jɔn de ye i y'a faamu donc mun de bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn kan dɔ de bɛ ko dɔ kɛ cogo dɔ ni dɔ ye n'o tɛ moriya tɛ ko i n'a fɔ Adamu na mɔgɔ ye o mori tɛ Adamu na mɔgɔ ye bon mun bɛ nin bɛɛ ɲɛ adamaden bolo o de kosɔn ne b'a fɔ mori ye adamaden sirafɛn fɔlɔ min ye o ye hakɛ ye ne balimakɛ manifin hakɛ i kɛra dɔnnikɛla o hakɛ to yen i yɛrɛ tɛ dɔnni kɛ o hakɛ to yen ne balimakɛ i kɛra mɔgɔ fasugu ye jija mɔgɔw ka da i la o de kosɔn ne b'a fɔ n ko fura tɛ nafolo la danaya kɔ nafolo ye dana de ye fura o fura bɛ nafolo la danaya don ni mɔgɔ dalela dɔrɔn a banna ne balimakɛ min sala sisan fo adamadenw k'a dɔn an bɛ diɲɛ min kɔnɔ anw fɔra dɔw kɔ dɔw fana bɛ fɔ an kɔ donc an kana sɔn habada ka wulu ka sigiyɔrɔ tiɲɛ an ka jogojuguya kama i y'a faamu a bɛ fɔ cɛ o cɛ ma diɲɛ kɔnɔ i ka firifala ye silamɛ kan ko karisa ye dɔnnimasa ye kama dɔ bɛ ani Ala cɛ tiɲɛ wa nkalon don donc fo mɔgɔninfin ka jija ka ko dɔ to yen Alahu Taala kama donc kama ye mun ye misali la sisan n'i tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɔ delila ka ne wele telefɔni na a ko karisa adama dɔ ye ka nimoro di ne ma tiɲɛ la n'i ye yɔrɔ caman kɛ n'i sera ka kɛ Ala ni ce n'i ma se ka kɛ n sera mɔgɔba dɔw ma i ma ko ma ɲɛ a kɛlen k'u fɔ ne ye n ka bigi ta ne ko Ala karisa filɛ ka hami fɔ ne ye ne t'a dɔn a ko nin y'a fɔ ne ye tiɲɛ don a nkalon na e Alahu Taala de b'o dɔn nka Ala n'a y'a sɔrɔ ne fana da ni bi cɛ ko ne bɛ ka tarabu baara ne m'a fɔ walimuso ma n b'i fɛ kuma tɛ bugutigi ma n m'a fɔ bugutigi ma n b'i fɛ kuma tɛ walimuso ma n'o ye tiɲɛ Ala karisa ma ko in mana kɛ ko n fara Ala a nɔgɔya o de ye moto fɔlɔ di ne ma ne balimakɛ dɔnni tɛ dɔwɛrɛ ye i ka tile i ka mɔgɔw ta to yen i ka Ala minɛ i ka kuni parce que munna ne bɛ nin fɔ nata tɛ fani kaburu kɔnɔ tɛ adamaden n'i dun ma kuni yɛrɛ ka diɲɛ fɛn dɔw kɔ sanga ni waati bɛɛ e de bɛ jɔnya na o de kosɔn n b'an ka faamaw fo ka segin k'u fo walayi Ala ka si ni kɛnɛya di denmisɛnnin ninnu ma ne denw don la transition voilà Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma walayi sanga ne seli o seli n bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini Ala fɛ ni kama kɔni bɛ yen ko kama dɔ kun bɛ Ala n'a ka kira cɛ Ala k'a kɛ o kama denmisɛnnin ninnu Ala k'u dɛmɛ o bɛ min ɲini Ala a nɔgɔya o ye o tɛ min fɛ fiyewu Ala kana to k'u sɔrɔ mɔgɔninfin adamaden fɛn fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔninfin kan ka jija i k'u ɲɛ sɔrɔ a fɔlɔ ye mun ye n'i ko i bɛ min na jija i k'u sɛbɛkɔrɔ kɛ n'i ko n tɛ na kana sɔn fiyewu i ka to a la o de ye mɔgɔ ye parce que munna mɔgɔ ye diinɛ ta ka na don ko la ka ko tiɲɛ ne balimakɛ maa si tɛ se ka kɛ diinɛtigi ye ni danbe tɛ fɔlɔ
hali ni y'an ka fɛn caman tiɲɛ n ko tiɲɛna du kɔnɔ fɔlɔ de mɔgɔw bɛ jigin yɔrɔ caman ka sɔrɔ walayi nɛni dɔ de la ka baro kɛ cɛ in nana ne fɛ ko diplôme b'ale bolo ko ale tɛ baara la ne ko n balimakɛ i bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barika da jamana bi a ka denw kalan pour que hakili ka dɛlɛ u ka se ka baara kɛ jamana ma maa si kalan taa baara kɛ jamana ye mais jamana yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ fo dɔw ka n'a baara kɛ donc ni i y'an fɛn o fɛn filɛ nin ye n'i ko gouvernement ka mɔgɔ kelen kelen ta maliyɛn bɛɛ ka so a bɛ ban wa a tɛ ban lakɔlidenw ka ca ne balimakɛ ni ala taala ye kalan nɔgɔya k'u ye fɛn dɔ dɔn jija i ka i ka kow ɲɛɲini i ka projet créer yɛrɛ i ka baara kɛ tiɲɛ wa nkalon don donc ni degunba in de bɛ anw kan jamana dɔw bɛ yen komi an ye diɲɛ jamana caman kɛ jamana dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ État yɛrɛ de bɛ ɲɛbɔ jamanadenw fɛ tellement se b'o ye nka an ka jamana ninnu na yan i bɛna sɔrɔ jamanadenw de ɲɛbɔlen bɛ État fɛ mun de bɛ na n'o ye baara de an tɛ ka baara de kɛ baara ka ca o ne balimakɛ an ka cɛkɔrɔbaw ko baara lankolon tɛ yen ko mɔgɔ lankolon de bɛ se ka kɛ ne adama dɔw filɛ ne ni mɔgɔ caman jɛra ka kalan dɔw kɛ mais olu ye dɔɔnin k'a la dɔrɔn ka boli ka bɔ k'u ka minɛnw ta k'u ye mori ne ko non ne b'a ɲɛɲini moriya in yɛrɛ o tiɲɛ don wa walima nkalon don i y'a faamu ne balimakɛ moriya ye tiɲɛ mais mun b'a kɛ tiɲɛ ye mɔgɔ bolo mɔgɔ min fana b'a yɛrɛ dɔn i y'a faamu cɛ min bɛ se k'a bolo kɔrɔta k'i kali o ye adamadenw de mɔgɔ tɛ ne bolo diɲɛ kɔnɔ a lamɛn dɛ mɔgɔ tulo b'an kan an bɛ direct de la mɔgɔ tɛ ne bolo diɲɛ kɔnɔ min ko adamadenw ko n b'i ka baara kɛ nin da in na o mɔgɔ tɛ yen n'i ye ne wele ne b'a fɔ i karisa i ka saraka de kan ka bɛn ma n'i yɛrɛ bɛ se ka taa k'i yɛrɛ o ye kungo ye n'i tɛ se k'a kɛ n'i ko ne k'a kɛ ne b'a kɛ i mana min sɔrɔ ka di yan ne bɛ ala fo n'o de ye i y'a faamu nata tɛ fɔ o bi an bila diɲɛ kɔnɔ an ye jamana caman kɛ nata ma fa wa hali bi an bɛ k'a ɲini donc n'i y'o dɔn ka ban i kan k'i tɛmɛ cogo dɔ diɲɛ na i tɛmɛlen kɔfɛ kuma fasugu dɔ ka n'a fɔ i kɔ yan ko kara ye ko a tɛ taga bɔ yan k'aw fa kun tɛ nin yan miyanka den ni bi tɛ fɛn fila de bɛ an bɛ waso n'o ye o yɛrɛ tɛ mɔgɔ jugu ye e kun mana miyanka den ye ko a ye problème sɔrɔ a y'a sɔrɔ muso ko de la i y'a faamu mais miyanka kun tɛ sɔrɔ k'a fɔ miyankakɛ de filɛ kaso la k'a ye sonyɛni kɛ o kun tɛ yen k'a fɔ miyankakɛ de filɛ kaso la k'a ye dɔ namara o kun tɛ yen k'a fɔ miyankakɛ de filɛ kaso la k'a ye arnaqueur kɛ o kun tɛ yen ɔ diɲɛ tiɲɛna kow cayara bɛɛ kewera ka sɔrɔ an ka se kɔ dɔɔnin an ka sen sumaya o la an bɛ sɛnɛ kɛ i m'a ye hali sɛnɛ na sisan mɔgɔ min ka teli i bɛ taa sɔrɔ bin caman b'u kɔfɛ mais min bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛ ka ɲi donc halisa an ka dusu suma an ka taa dɔɔnin dɔɔnin diɲɛ don bancogo t'a la an tile de bɛ ba dɔw bɛ na donc n'an taara ten a ka ca ala fɛ an bɛ ɲuman kɛ an ko yan ni ala sɔnna. merci beaucoup karamɔgɔ adama dawo jiri karamɔgɔ sisan an bɛna don fayidaw de kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ a ka di anw ye i ka fayida fila di tarabu dɔrɔn kan i ka fayida fila wɛrɛ di tarabu ni jiri kan kosɛbɛ kosɛbɛ fayida fila di tarabu dɔrɔn kan i ka fayida fila wɛrɛ di tarabu ni jiri kan ne balimakɛ an bɛ jamukan kɔnɔ an bɛ mɔgɔw fo hɛrɛ bɛ na yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ bɛn de bɛ yen tiɲɛ don ni mɔgɔw ma bɛn hɛrɛ tɛ sɔrɔ ne balimaw a ye adamadaw lamɛn nata tɛ yen siranya tɛ adamadaw dalen don sakakun na ne bɛ sa ala taala bɛ ne wuli k'an jɔ ka ne ɲininka ne ka fɔta ani ka kɛta la maaw k'a lamɛn u k'a kɛ ala den de don ala den de don cicogo t'a la pɛtɛti t'a la an bɛna kuma tarabuso 4 kan n'o ye bayaro ye ne maa min bɛ yen ko bɛn tɛ i ka so i ye fɛn bɛɛ kɛ k'a dɛsɛ i ka mɔgɔw tɛ ka bɛn i b'a fɔ ko adamadaw ko a ka jija a ka papiye jɛman dɔ ɲini sɛbɛnni tɛ papiye min na a bɛ jija ka bayaro sɛbɛn 116 n'a y'a sɛbɛn 116 n bɛ tɔgɔ dɔw ta la laɲini fɔ a la i k'a fɔ ala nin ye fasotigi de ye
ne de ye cɛkɔrɔba ye ne b'a fɛ du ka kɛ ne sago ye i y'a faamu i bɛ si tulu mɔni tarabuden na i bɛ yɔrɔ sumalen lajɛ i b'a a papiye megele i b'a don yɔrɔ la i bɛ sigi i ka ala filɛ ni kama bɛ ko la e bɛn'o fɔ ni kama yɛrɛ tɛ ko la e bɛn'o fɔ i y'a faamu n'i ye nin kɛ i ka du bɛ fara ɲɔgɔn na i y'a faamu o to yen ne balimakɛ e tɛ ka gɛrɛsɛgɛ ɲini wa e ye fɛn bɛɛ kɛ gɛrɛsɛgɛ tɛ ka sɔrɔ i yɛrɛ ko dɔn tɛ tiɲɛ n'i y'o de fɔ n ko nafolo ani gɛrɛsɛgɛ kelen tɛ maa dɔ bɛ nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ tɛ yen o fana bɛ mun ye ne balimakɛ gɛrɛsɛgɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a bɛ jɛ kɛ fo ka taa lahara jɔ don se a tigi t'a ka degun fɔ ɲɛna o ye gɛrɛsɛgɛ ye ne balimakɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen kabi ala y'a dan i t'a dalen ye bana na o ye gɛrɛsɛgɛ ye ne balimakɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen hali ni diɲɛ sɛgɛn bɛɛ b'a la a limanalen don a kulen don n'a ka sɛgɛn o ye gɛrɛsɛgɛ ye i y'a faamu ni maa min bɛ gɛrɛsɛgɛ kɔ parce que gɛrɛsɛgɛ kɔfɛ wari fana bɛ yen ni maa min bɛ gɛrɛsɛgɛ kɔ i b'a fɔ ko adamadaw ko tirabuso filanan n'o ye gɛrɛsɛgɛso den n'o ye an fa adama ka so ye e bɔra adama de la o n'i ye 2 fara 7 ka 9 tɛ i b'i jija i bɛ papiye ɲini i bɛ an tarabuden adama yɛrɛ bɛ sɛbɛn cogo di adama bɛ sɛbɛn 1 2 donc n'i ye adama sɛbɛn danfɛn min gɛrɛsɛgɛ ka bon ni diɲɛ ni ala tala ka danfɛn bɛɛ ye o ye limɔgɔ de ye i bɛ limɔgɔ kelen pe ɲini k'o da kɔnɔ fɛn min limɔgɔ fana bɛ fɛn min fɛ kosɛbɛ o ye nɔnɔ de ye i b'a su nɔnɔ na ka duwawu kala ne balimakɛ nin kɔrɔbɔ dɛ nin kɔrɔbɔ n'i ye nin kɛ n m'a fɔ i bɛ kɛ miliyardɛri dɛ nka i fana ka kungo tɛ fɔ maa ye ala sɔnna o ma donc n'an ye nin bɛɛ fɔ bana ka jugu ni fɛn bɛɛ ye ne balimakɛ bana mana i sɔrɔ o ka jugu ni fɛn bɛɛ ye an bɛna kuma tarabuden dɔ ani yiri kan k'o di an lamɛnbagaw ma u ka se k'o kɛ nɛni dɔ ye baro kɛ olu ko mɔgɔ mana tarabu dɔn ko i tɛ se ka ɲɛ yiri kɔ ne adamadaw ko kalanyɔrɔw tɛ kelen ye tarabu dɔn ani yiri tɛ ɲɔgɔn ka sira maa dɔw bɛ diɲɛ bɛɛ minɛ ni tarabu ye k'a sɔrɔ a tɛ yiri dɔn mɔgɔ dɔw fana bɛ diɲɛ bɛɛ minɛ ni yiri ye k'a sɔrɔ a tɛ tarabu dɔn mais fɛn ɲuman 2 n'i y'a fara ɲɔgɔn na o ye fɛn ɲumanba kelen de ye i y'a faamu wa ne balimakɛ i b'a fɔ ko adamadaw ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko bana dɔ b'i la i ka jija i ka mangosi sɛbɛn mangosi n'o ye ayuba ye ayuba ye bana min kɛ fo i ka sa i tɛ se k'o kɛ n'i y'o kɛ i bɛ sa o ayuba ale bɛ ci 2 1 n'o ye mangosi ye i b'a sɛbɛn bana jate la 90 n'i y'a sɛbɛn 90 i bɛ jija o b'a fɔ yiri dɔ ma ko segu falen i b'o ɲini kuru 7 i bɛ nɛrɛ den fara ɲini kuru 7 i bɛ sɔrɔ ka nɛrɛ fana fara ɲini i bɛ na ni nasi don a la i b'a tobi k'a ko k'a min tile 9 ne balimakɛ ye n'o bana tɛ taa lahara peut-être t'a la o yiri de don a ye ja cari an ka taa ala sɔnna a tɛ fayida laban ye alihamudulilayi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne balimakɛ an bɛna kuma musow an bɛna musow sɔn ne balimakɛ a kana kɛ muso minɛ cɛ caman bɛ yen a kana k'o ye dɛ ne balimakɛ cɛ caman bɛ yen o bɔra ni muso ye ka na duguba kɔnɔ ala taala sɔnna u nana gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ u y'o musow ye k'u to yen ka taa jɛma belebele dɔ ta adamadaw bɛna kuma ne balimamuso ka si dabila i ka nin yiri in kɛ i cɛ a bɛ k'i fɛ cɛ e fana nana duguba kɔnɔ ala ma ko ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'i ma i ka muso fana nana ban i la adamadaw lamɛn a bɛna kuma yiri min kan n'i y'a kɛ i ka muso bɛ sa i kɔ i y'a faamu o ye yiri jumɛn u b'a fɔ yiri dɔ ma ko tilebato yiri o yiri de bɛ yɛlɛma ne balimakɛ ni muso banna i la pewu yalɔ fɛn 2 de bɛ yen i b'a fɛ ka morikɛ kɔrɔbɔ i bɛ na n'o fɛn 2 ye nka adamadaw tɛ dɛ o fɛn fɔlɔ ye mun ye nafoloko baara ani musoko e b'a dɔn min na ni ko ninnu tɛ ka ɲɛ n'i y'o de fɔ yanni i ka mɔgɔ ka nafoloko baara kɛ gɛrɛsɛgɛ lajɛ bani ne balimakɛ gɛrɛsɛgɛ furakɛ
n'i ye gɛrɛsɛgɛ furakɛ o b'a sɔrɔ parce que mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ karisa ne mako bɛ nafolo la n'i tɛ ko dɔ la ni e bɛ baara dɔ la e bɛ sɔrɔ ka na ko i mako bɛ nafolo n'tɛ n'i tɛ baara la i tɛ se ka nafolo sɔrɔ e b'o sɔrɔ cogo di hali an min bɛ kuma yiri la kan ko an bɛ yiri de baara n'e ma yiri baara i bɛ yiri fɛn sɔrɔ wa ne balimakɛ muso o muso bɛ yen ko a cɛ bana kan ko adamadaw ko a ka kasi dabila a ka tile bato yiri bɔ kilisi taara foyi taara a bɛna don daga la a bɛ ala ma deli k'a la a b'a fɔ ala e ye ne dan ka yiri in dan ka karisa dan yiri in bɛ yɛlɛma tile nɔfɛ cogoya min na ala ne cɛ dusukun yɛlɛma k'a di ne ma yiri in bɛ yɛlɛma tile nɔfɛ cogo min na ala ne cɛ ni minɛ k'a di yan yiri in bɛ yɛlɛma tile nɔfɛ cogo min na ala ne cɛ ka miiriyaw minɛ k'a di ne ma walayi n'a y'a ko tile 7 cɛ mana da dusukun bɛɛ bɛ da muso in kan i ko furu dɛ furu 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 do dɛ i y'a faamu ni cɛ min fana ka muso banana a k'a kɛ ni kɛcogo in na n'a muso to a ka ala ma deli k'a la ne balimakɛ o furu tɛ tiɲɛ fiyewu a ye tiɲɛ cogo t'o la donc an bɛna min kɛ ka kuma kun cɛ ni maa min b'a se ni furu kɛra fo den ka sɔn sani k'o di i ka nɛgɛjuru sira k'o di limanaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ ne ka numéro 82 09 99 16 82 09 99 16 ayiwa i y'a faamu an ka taa ne balimakɛ ni muso ye furu kɛ jigi min bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ o ye den de ye tiɲɛ don muso jigi y'a den ye cɛ jigi y'a den ye o don bamunan ye 2 de ye i bɛ den bamu don nata la den fana k'i bamu i n'a fɔ an bɛɛ bɛ juru sara de la cogoya min na parce que juru sara ye mun ye e fa ye don kalan na k'i furakɛ k'i balo fakɛ in ale bɛna ka na dɛsɛ e fana b'a furakɛ k'a balo mais hakilinaw tɛ kelen ye e bɛ ni balo ba satɔ don ba ye e balo e kɔrɔtɔ don yala hakilinaw tɛ kelen ye ne balimakɛ muso o muso bɛ yen ko denko ka gɛlɛn dɔgɔtɔrɔ ko a ma ko tiɲɛna ko bana foyi t'a la mais a tɛ ka den sɔrɔ i b'a fɔ ko adamadaw ko a ka jija o b'a fɔ yiri dɔ ma ko baro a lamɛn dɛ ne ti n'a ta ten ni ne ko n ko ne balimakɛ kana adamadaw ɲininka ne tɛ se ka fɛn o fɛn fɔ yan ne da tɛ s'a ma ne y'o de fɔ n ka kumaw bila n ko ni ne adamadaw ko n k'o dɔn na k'a tɔ to n kɔnɔ yala ne yɛrɛ ma ko bɛna s'a ma ne yɛrɛ ma ko sira ma don o don ala kana ɲɛ n bolo o ye n kɛlen ka mɔgɔ ala ta'ala ko ni maa min y'an janfa o t'an dɔ ye ne balimakɛ denko mana gɛlɛya cogo cogo ko adamadaw ko a ka jija a ka baro den bɔ n'a ye baro den bɔ a bɛ jilankow ɲini k'a den bɔ a kɛra yiri joli ye yiri fila tɛ a bɛ na ni 2 den fara ɲɔgɔn na a b'a mugu bɔ ni dɔgɔtɔrɔ bɛɛ bɛnna kan ko denkisɛ t'a la i b'a fɔ a ye ko adamadaw ko a ka nin kɛ tile 7 sɔrɔ o ma saba tile 21 a ka se ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ i ka muso a bɛ den sɔrɔ muso i bɛ den sɔrɔ a b'a min k'a ko de a b'a min a tɛ ko a b'a don kafe la k'a min a b'a don seri la k'a min nin bɛ min de nin tɛ ko tarabuden t'o la o ye simple ye ne balimakɛ tarabuden t'a la kilisi t'a la ala tɔgɔ t'a la yiri de don peut-être tarabu mana yiri sɔrɔ yan ala tɔgɔ misala sisan dɔ ninnu mako de bɛ yiri la n'o tɛ yiri mako t'u la o tarabudala e de mako bɛ yiri la cɛ 30 e de mako bɛ yiri la ala tɔgɔ e de mako bɛ yiri la yiri mako tɛ ninnu na ninnu de bɛ yiri sɛgɛrɛ yiri tɛ ninnu sɛgɛrɛ i y'a faamu ne balimakɛ ne bɛ fɛn min fɔ adamadenw ye an ka jija ne balimakɛ kana da tarabu la fiyewu ne balimakɛ ala tɔgɔ to yen nasi to yen mais yiri kɛ ni yiri tɛ yen adamaden tɛ yen mais adamaden bɛ yen o yiri bɛ yen ne balimakɛ munna dɔnnikɛlaw tɔgɔ tiɲɛna dɔnnikɛlaw tɛ yiri de dɔn ne balimakɛ ne bɛ problème dɔw dilan ni yiri ye mɔgɔw bolo ko ne bɛ ala wele qualité min kɛ ne jijara ka yiri de kala k'a dɔn i y'a faamu ne balimakɛ yiri bɛ yiri la n'i y'a ko yanni lahara jɔ to n cɛ dabali o dabali bɛ dilan bolo la a t'i minɛ ayi u tɛ kɛ fiyewu u bɛ yen i y'a faamu
donc an bɛ min fɔ an lamɛnbagaw ye u ka jija ka se yiri dɔnnaw ma u ka yiri ɲɛf'u ye u ka to ka yiri kɛ i bɛ jagolaw i jija yiri la i bɛ baara fɛn o fɛn na hakili to yiri la n'i ye hakili to yiri la m'a fɔ i bɛ kɛ miliyardɛri dɛ nka i fana tɛ to baara kɔnɔ fiyewu ka malo ne bolo o de ye nafolo ye e ma ho bɛ 100.000 na e y'o sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ i kungo ma taa fɔ mɔgɔ ye e ma ho bɛ 1,000,000 na e y'o sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ ne balimakɛ wari bɛ tɛmɛ o kan an bɛ bi baaraw jɔya ka bi fayidaw jɔya ka dugawu kɛ tungadenw ye maa min bɔra faso la ka taa fɛn ɲini an bɛ ala de deli fɛn tɛ maa bolo fɛn bɛ ala ta ala de bolo ala ka fɛn to anu gɛrɛsɛgɛ la ala ka fɛn to anu gɛrɛsɛgɛ la u taara min ɲini ala k'a nɔgɔya ye ala k'a nɔgɔya ye ala k'u kisi tunga balawu ma ala k'u kisi tunga fantanya jugu ma ala k'u kisi tunga fama jugu ma ala k'u kisi tunga bana jugu ma u bɛ fɛn o fɛn ɲini ala k'a nɔgɔya ye n'u ye fɛn sɔrɔ u ka hakili to faso la ne balimakɛ faso tɛ tulonkɛfɛn ye adamaden i taara cogo cogo i mana ɲininka cogo cogo karisa e faso bɛ min i bɛ yɔrɔ dɔ yira o karisa e bɔra min i bɛ yɔrɔ dɔ yira ne balimaw an ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ba maliba in dɛmɛ mali mago bɛ a den kelen kelen n'a bɛɛ la n'i ye ne adama ɲininka ne b'a fɔ n ko mɔgɔ jugu tɛ yen walayi mɔgɔw b'a fɔ karisa ye faso den jugu ye o tɛ ne balimakɛ e ka hakilila ani ne ka hakilila kelenw tɛ o tɛ se ka ne kɛ faso den jugu ye misala sisan i bɛ taa sɔrɔ hakilina dɔ bɛnɛ na mais ne ka hakilila ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ wɛrɛ la o tiɲɛ b'a nkalon donc mun de bɛ na bɛɛ bɛ hakili kelen ma sigi ka fɔ hali duba ni sigi ka fɔ tɛ a laban ye don dɔ tomo ye fo mɔgɔw ka hakili to kuma na misala sa kuma tɛ tulonkɛfɛn dɛ e delila ka bobo alimami ya yala o ma deli ka kɛ donc o de kosɔn hali n'i ka denmisɛnninw ye mɔgɔ 2-3 bɔ jija i ka to k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na aw ka to ka baro kɛ i b'u hakilila sɔrɔ olu b'i hakili ta fan dɔn o la aw bɛ bɛn nka mɔgɔw ka taa mɔgɔ ye ɲɛnamaya kɛ i n'a fɔ bagan ya sisan k'a sɔrɔ hakili mɔgɔw ka ne b'o de fɔ n ko adamaden kan ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min furakɛ o ye hakili de ye parce que hakili ye mun ye an ni baganw tɛ se ka kɛ kelen o adamaden fo aw ka to ka sigi ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma i bɛ taa sɔrɔ sisan ne ye hakilina dɔ ta ne bolo ni ɲɔgɔn tɛ yen k'a sɔrɔ wale hakilina ɲuman tɛ mais e bɛna fɔ k'a sɔrɔ min y'a kɛ k'a sɔrɔ ni n y'a kɛ tan ka kɛ tan k'a sɔrɔ ne bɛ sɔn ka ɲɛ ka fara e ta in kan hakili kɛra joli fila tɛ donc an ka jija an ka to ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn bilasira n'u kɛra an filɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la an filɛ gɛlɛya e ka diɲɛ lajɛ diɲɛ bɛɛ firikila tiɲɛ don lajarabiw bɛ ala de bolo nka a tɛ ban an k'an yɛrɛ ɲininka koyi adamadenw ka jija ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que adamadenw ni gɛlɛyara fo ka taa damatɛmɛ maanifin tɛ sira bilen maanifin tɛ jɔrɔna foyi la bilen ni gɛlɛyaw tɛ y'a ye an ka denmisɛnman waati walayi n'an kun ye su ye dɔw tun bɛ semaine tile 3 kɛ so kɔnɔ saga bɔ mais bi i bɛ pan su dɔ kun ka taa jɔ ka dɔ satɔ lajɛ donc a b'u yira k'u la dɔrɔn diɲɛlatigɛ gɛlɛn an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana in ala k'a lafiya an ka jamana in ala k'a lakana ala k'an ka dugu lakana ala k'an bɛɛ kelen ma wasalamu aleykum warahmatulahi taala barakatu nin waati n'a ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw minnu tun b'a la ka 223 Chrono TV lajɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan waleɲuman dɔ foli bɛ ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a ka jamana ni sugantile sanfɛ 223 Chrono TV a ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔɔni so ani karamɔgɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi mali kɔnɔ maa dogolen tɛ n'a ma ko b'a ka nɛgɛjuru sira la a bɛ se k'a ta an ka jaw dugu ma an b'a fɔ aw kan bɛn à la prochaine fois bye bye ciao ciao shukran merci aw minnu fana b'a la k'an suit nin waati in na TikTok kan direct la ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw kan bɛn merci beaucoup